Ambalima assalamu alaikum. Akwa karamɔgɔkɛ de don. Segu Keita ka bɔ Selengekaw fɛ Mali kɔnɔ. Selenge dalabala. Tiɲɛ kuma man ca. Tiɲɛ ye kelen dɔrɔn de ye. Nin ye ko dɔ de daminɛtɔ ye. Akwa karamɔgɔkɛ a donna wari kɔnɔna la bi. Ka don kungo kɔnɔ yiriw tu la. N b'a lamaga turabu kɔnɔ cogo min n b'a lamaga yiri la ten wa n b'a lamaga dɔnni finman fɛnɛ na o cogoya kelen na. Nin ye toro de ye. Toro ye qualité fila de ye. Sire toro bɛ yen ani toroba. Bon dɔw ko su toro. Bon nin ye su toro de ye. Bon n'i ye su toro ta yiri kabakoma de don. Su toro ye yiri kabakoma de ye. Bon n bɛna kuma toro de kan bi. Toro bɛ baara min kɛ adamaden la a bɛ nafa min ɲa adamaden ye ani a bɛ tiɲɛni min don adamaden kun. A bɛ tiɲɛni min kɛ an tɛ kuma o kan dɛ, an tɛ kuma o kan bi, mais a bɛ ɲani min kɛ an bɛ kuma o de kan bi. Karamɔgɔ Segu a dɔn fɛn de ye nin ye. O de kama ne b'a fɔ n ka client bɛɛ lajɛlen ye aw ka ne kɔrɔbɔ dɔrɔn, aw ka ne Segu kɔrɔbɔ dɔrɔn de ka di ne ye. Cɛw ka n kɔrɔbɔ, musow ka n kɔrɔbɔ. Selengekaw ye ne kɔrɔbɔ u ma dan sɔrɔ ne la. Maliyɛnw ne kɔrɔbɔ u ma dan sɔrɔ n na. Wa farafinna ni farajɛla fana ne kɔrɔbɔ u ma dan sɔrɔ n na. Wa n bɛ fɛ aw ka n kɔrɔbɔ dɛ. N bɛna kuma sutoro de kan bi. Sutoro bɛ baara min kɛ. E mɔgɔ o mɔgɔ ko gɛlɛya de b'i kan. I kɛra cɛ ye o, i kɛra muso ye o, dekun dɔ de b'i kan n'o ye wariko gɛlɛya ye. N'o ye baloko gɛlɛya ye k'a ta k'a dun i da la o yɛrɛ gɛlɛya o fana ye gɛlɛya la belebeleba de ye. Parce que n'i y'a min ɲɔgɔnna nafolo ɲinina tɛ i kɔnɔbara de falen de don. Wa k'a daminɛ dun ka fa la sutoro b'a jɔyɔrɔ k'o la. Ka na se ka pɔsi mugu fa ka pɔsi fa wari mugu la sutoro bɛ se k'a jɔyɔrɔ kɛ o la. Bon ne bɛna sutoro fayida dɔ di. Wallahi ala nin dilen aw ka don aw ka karamɔgɔ Mali karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen lamɛn. Wallahi n'aw ye nin mɛn karamɔgɔ la bilahi n bɛ dɔnni haramu wallahi n'a y'a mɛn karamɔgɔ la min ni ne yɛrɛ karamɔgɔkɛ tɛ kelen ye wallahi n bɛ dɔnni haramu. Wa ne karamɔgɔkɛ ye ne Segu kalan wallahi ne karamɔgɔkɛ o bɛ bɔ Sizani de. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Sizani k'o ye karamɔgɔ dugu de ye wa waliyu dalen de don yen. Wa ne karamɔgɔkɛ dalen bɛ Sizani de n'o ye Segu Sizani ye. O ye Umaru Sɔ de ye dɔw ko Sizani ba. Nin waati in na a dalen bɛ Dawurabugu dugukolo sanfɛ. O de ye ne karamɔgɔkɛ ye wa a ma ne nɛgɛ dɛ. A ma ne nɛgɛ wallahi ala a ma ne nɛgɛ. A ye fɛn fɛn a ye n kalan fɛn o fɛn na n y'a bɛɛ kɔrɔbɔ fɛnɛ k'a kɛ k'a ye ka n'a ye nin ye hakika de ye wa n bɛ kuma ni sutoro de ye. Ne Segu kumanen kɔfɛ bi a t'a mɛn karamɔgɔ la wallahi ala fo ni min seginna ne ka fɔlen kan n'o tɛ a ma deli ka nin mɛn mɔgɔ si la. Mɔgɔ mɔgɔ ko gɛlɛya de b'i kan i ye wari ɲini ka dɛsɛ i ma wari sɔrɔ i bɛ taa sutoro la i b'a fɔ k'u ka sutoro dɔ yira i la ladɔn bɛ min na. Sutoro ladɔn bɛ min na. Donc alamisa sɔgɔmada joona fɛ i bɛ taa ni butelinin dɔ de y'i bolo ou bien tulubarani dɔ de y'i bolo i bɛ taa i bɛ muru kɛ ka sutoro ni i b'a ji sama. Dɔw b'a ji sama ni pikiribiyɛn ye. Bon n'i y'ale tigɛ dɔrɔn i b'a sɔrɔ a bɛ ji jɛman de bɔ. Bon ji ye hinɛ de ye. A bɛ ji jɛman min bɔ o ye hinɛ de ye o ye nɛɛma de ye. I b'o ji in de minɛ fo k'a caya dɔɔni. N'i y'o minɛ waati min na i bɛ sɔrɔ ka yɛlɛ ka ladɔn in kari. N'i ye ladɔn in kari i bɛ a ji jɛman in fara ladɔn kan i bɛ na n'a ye so. N'i nana n'a ye so i bɛ na ka n'a kɛ kolon kɔnɔ ka n'a foroki i bɛ a ji jɛman in kɛ ladɔn in kan ka n'a foroki ni ɲɔgɔn ye. Donc n'i y'a foroki ni ɲɔgɔn ye i bɛ n'a da tile la n'a jara i bɛ segin a kan tugun k'a susu. A bɛ na nugu sisan a bɛ kɛ furamugu de y'i bolo sisan. Donc i b'i gɛlɛya cogo bɛɛ la dɔgɔkun tile 7 kɔnɔ i bɛ dɔ kɛ i koliji la i bɛ t'i ko. N'i taara i ko n'i nana o y'a sɔrɔ i ye tasuma dɔ kɛ minɛn dɔ kɔnɔ yanni ji ka ja i bɛ furamugu in dɔ fɛnɛ ta k'a kɛ tasuma na k'i wusu n'a ye. I b'i jija ka nin kɛ dɔgɔkun tile 7 kɔnɔ i kana don bila. Bon ni don bila la fana a bɛ se ka kɛ dɔ b'a kɛ a bɛ don bila a yɛrɛ bolo k'o y'a mago salen ye. Non o t'i mago salen ye. I ye don min bila semaine kura min bɛ na dɛ i ye don min bila semaine kura min bɛ na i b'o o don ta o semaine kura kɔnɔ donc i bɛ sɔrɔ k'a kɛ o don na. Ala barika la i b'i ka ɲɛnamaya kɛ k'a ban i t'a fɔ mɔgɔ ma ko n b'a kɛ cogo di. Wallahi hali n'o y'a sɔrɔ ko gɛlɛya de bɛ ni k'i fa Ala bɛ hinɛ d'i ma. Ala b'a ka mɔgɔ ɲuman dɔ ci i ma mɔgɔ min bɛ se ka i bɔ nɔgɔ la.
parce que dɔnni ninnu ye sababu de ye dɛ k'a fɔ ko jinɛ dɔ de bɛna jigi k'i mago dilan non o tɛ dɛ n'i ye dɔnni ɲɛnama baara sababu de bɛ wuli ka jɔ wa ne b'o fɔ n ka kumaw bɛɛ lajɛlen na ne tɛ ala ye wa jinɛ yɛrɛ fɛnɛ tɛ ne fɛ han ne ta ye dɔnni yɛrɛ de n'i y'a lamaga wallahi ala tɛ ko kɛ ni sababu tɛ quoi i kan ka hinɛ sɔrɔ sababu o sababu la ala bɛ na n'o sababu telima i ma i b'o sababu sɔrɔ wa cɛ o cɛ n'i ye nin kɛ i ka gɛlɛya banna fo k'i sa i tɛ sɛgɛn kɛ tun fo n'i ma kɛ ne segu ta karamɔgɔ segu ta kɛcogo la dɛ n'i y'a kɛ tan wallahi i tɛ sɛgɛn i ɲɛ na ka bɔ k'o fayida k'o di an balimaw bɛɛ lajɛlen ma cɛ ni muso mali kɔnɔ mali kɔ kan farafinna kɔnɔ ani farajɛla kɔnɔ aw ka karamɔgɔkɛ ka kado de ye nin k'a d'aw ma a k'a kɔrɔbɔ billahi min mana bɔ a la a bɛ ne segu wele k'o fɔ n ye n'aw mago bɛ n na mali kɔnɔ a bɛ n ka numéro in de wele 77 29 43 05 an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n b'a kunnafoniya tɔ di aw ma minnu bɛ mali kɔ kan dun aw bɛ négatif de kɛ 00223 aw bɛ 77 kɛ ka 29 kɛ ka 43 kɛ ka 05 kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin ye n ka whatsapp numéro de ye n'a ye n wele appel direct la fana nin de ye n ka numéro ye numéro fila tɛ n na numéro kelen de bɛ karamɔgɔ segu la selenge dalaba la o ye suturo fayida ye fɔlɔ ye k'a ta k'a d'aw ma a fayida filanan o ye jumɛn ye muso minnu bɛ yen k'u ka farida tɛ tigɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔw y'u dabari yɛrɛ k'u dabari yɛrɛ ka koori tigɛbali bila u la ala dɔnni ka di n'o bɛ muso o muso la o bɛ cɛ o cɛ muso de la wallahi kana fila kɛ dɛ wuli dɔrɔn i kana suturo i k'a fara nin guwan ka côté yan fɛ côté k'o fana fara guwan ka yan fara guwan seleke naani fara i b'o de guwan sisan n'i y'o guwan i bɛ sɔrɔ ka n'a don daga la k'a tobi k'a mɔ kosɛbɛ donc farida tigɛbali bɛ muso min na a b'a min fo ka taa kɔnɔ fo k'a kɔnɔ a kɔnɔ labɔ a bɛ fura in min ten fo ka taa jɔ wallahi hali n'a sɔrɔla ko dabari de b'a la wallahi a bɛ ban pepu o y'a ka fayida filanan ye a ka fayida sabanan o bɛ an falakaw caman na bi wa a b'an balimaw caman na bi n'o ye sugunɛkɛbana ye donc a furabulu i b'a furabulu de pɔrɔ k'a da tile la n'a jara i bɛ n'a susu k'a mugu bɔ donc mɔgɔ o mɔgɔ a kɛra denmisɛnnin dɔw bɛ yen parce que sugunɛkɛ ye qualité damadɔ de ye sugunɛ dɔ bɛ yen o bɛ denmisɛnnin fitinin minɛ a tɛ kojugu ni koɲuman dɔn n'a sunɔgɔra ka ɲinɛ dɔrɔn a bɛ sugunɛkɛ dilan na voilà bon sugunɛkɛ dɔ fana bɛ yen o ye balugu ye mais bana de b'a bila la a bɛ da ka sunɔgɔ dɔrɔn a bɛ sugunɛ kɛ fo caman bɛ yen o bɛ maloya o ye filanan de ye bon sabanan o ye cɛkɔrɔbaw ka sugunɛkɛ bana de ye i bɛ taa sɔrɔ cɛkɔrɔba a bɛ sugunɛ bɛ bala ka a minɛ donc yan'a ka se sugunɛkɛyɔrɔ la o b'a sɔrɔ sugunɛ yɛrɛ tila bɛɛ kɛra a ka kulusi la o fura fana ta pewu de filɛ nin ye donc i bɛna ka na nin de bɔ sisan k'a da tile la k'a laja n'i y'a laja sisan i b'a mugu bɔ donc ka libitɔn de wuli sisan n'i ye libitɔn wuli i bɛna ka na mugu dɔ ta k'a kɛ libitɔn na ka kɔgɔfin dɔɔni k'a la i b'a min k'i kɔnɔ labɔ bon o de ye sugunɛkɛ bana yɛrɛ fura fɔlɔ ye mɔgɔ min bɛ yen n'a bɛ sugunɛkɛ dilan na o mɔgɔ min bɛ yen a jɔlen bɛ sugunɛkɛ o sugunɛkɛ qualité o qualité a b'a jɔyɔrɔ kɛ nin na bon sugunɛkɛ qualité dɔ fana bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ o ye sugunɛ misɛnninkɛ de ye o ye sugunɛ sira kale i b'a sɔrɔ a bɛ an balima an falakaw cɛkɔrɔbaw minnu bɛ yen n'u si kɔrɔla ka se san 60 san 70 a b'olu de sɔrɔ bon i bɛ taa sɔrɔ fana sugunɛ sira de bɛ kale bon ni sugunɛ ko a bɛ na bon u kan ka sugunɛ sɔrɔ ka bɛn hakɛ min u tɛ se k'o sɔrɔ bon a caman bɛ yen nɔ caman sata yɛrɛ bɛ bɔ a la bon nin kɛcogoya kelen in na fana ni a dumina nin kan ala barika la a bɛ ala jɔyɔrɔ ye wallahi o fura ta pewu o de filɛ nin bon hali bi n'aw mago b'a ka karamɔgɔkɛ la a ye n wele a kunnafoniya tɔ de bɛ yen o bɛna di aw ma ka kisɛ wɔrɔ k'a k'aw tɛgɛ kɔnɔ k'aw bɛɛ lajɛlen wasa fɔ sigiyɔrɔ la donc a bɛ n ka numéro in de wele aw ka karamɔgɔkɛ a bɛ n ka numéro in wele an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn bɔ dingɛ kɔnɔ bon an tun nana ka na nin fayida kunkurunin k'o di aw ma suturo de kan cɛ o cɛ n'i y'a kɛ i b'a jaabi di yan muso o muso n'i y'a kɛ i b'a jaabi di yan wa nin ye ko de daminɛlen ye sa dɛ wa don nataw la an bɛna kuma yiri wɛrɛw kan o fana kabako ka jugu ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan e kumana fɛ ka bɔ ka bonyamasegin ka welewele foli da n kanubaw bɛɛ lajɛlen ne segu kanubaw cɛ ani muso selenge kɔnɔ ani selenge kɔ kan mali kɔnɔ mali kɔ kan n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye sunkalo in timɛ ko ɲuman ala k'a d'an ma sunkalo in timɛ ko ɲuman ala k'a d'an ma
ala ka hinanga bambato ani alislameshu bela jelena ala ka mali kolosuma ala ka mali kolosuma amba fongo assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh